Maliko no ani maliko kan ka fo ka wala nyima don ka sanani ne tuma yimno zi me ka nyama da shi lefati ve jakkan so fe madama jemuka mi nanga mako so madono jemuka atefa muno ko tene ka tabla alamsa 10h15 11h15 ka fo ka wala nyima don ka fo dubla o de ka bisa la dawli o sirati la yansi to ko kuran anga la da timele kanu o de jemuka yi selesi babi eni sokoma nse samaira kon bashiti alhamdulillah kon bashiti kuyate duma ka kene nse dogo franja gara chugodi alhamdulillah anugara mela fukala barkada aywa anyman temena am dali masafula aywa kasoro bashi mansoro aywa o jarani samaira ya fo chugumina amala memba jekulu fo mali kono fukata se mali ko kana fen bi sigi shiri fila jakan su koro janko muni soro madono jemukan kanu amu fo ku barkada ka fo ku bismillah nga jemukan mamba yi ali keneka ka fo dogo kun ala ya nyuman jwanya na herela ami ala dele ala ka nyuman kun janya na here o konnana asoro basi ma shi soro sungalo to ala ka akunje ko nyuman di an islam e bela jelima amina ya rabbi lala kuyati iya fo chuwa mina ba mono ko te ko ngunu te sansoro juruko o se yati ni atawalage jemukan ka siga keneka dangana maya de menyo jokulu de be auna ko sebe aywa samaira ya fa chugumna mfanyuma dunbata nyuma nyuma de sorela anga nyuma nyuma jemukan konnana o de nouveau soleil ka produit keren ni ala ko produit zara o de ba ambulu ka andeme jemukan konnana Lipton Zara Manaji Zara Tezara Logati Zara PNSI Nuramu Zara ona nyoko na cha ko de fi Zara fana bala ni sunti gara ni ale era da buru kono abi de mega ko sebe aywa mi taka jabate fanfe ni ete Zara amale shuru ka black refe folo yan sunya tiki o bebe Casa. Amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni Afrique ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene Tiens mon père dites-moi ani mbo gundo dima te Zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko ta te Zara te o ka te ni abi sampi sababo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kile quoi appelez moi wa jema on est déjé te o ka te la higa so za go le be fele fe ngade Jama jera kadua ke Tezara makele ngadanga mena budji Allah farafideno jera kadua ke Tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah Tezara lala kuyati ya fo chugumina nye dondo ko funya me kinyono go mondurate utoro fla o de duma karsa ka kulushi gadi o de eda ya sura abalaka mozo roso lala kuyati ni ngunye ande mu manje kulu awoni tunyolwe nambora ulula jemga to anda sensende ko sabe samaira nambora Tezara mugola amedu anga clip du jour folo konna no ya anga zigiri surufi kono wi fana ba mbulu jemga konna na kasika ni sondi ala sika no bakoma osirati ka temi ezigi kadi konare ale ka no blaba mbulu akusungalo o amu nyamada doni asura signal ubebe Sule Farida akake anga sule ake konmana Sule Farida akake anga sule ake konmana Nina ko Sule Farida Sungalo Farida ya folode Toka sabata unye Mosu sabati le sarati oe sabaye Sungalo mokono katafa Tile bisabala Awala dili mono flaka kaloe Jama kulu doko kaloe Minundi sekabe Galonga Su sabati le sarati oe fiede Isaken on baby Biga wajibi aunganela wasu wajibi aliwa ofilene oye josi ewo akaso wa isilame awadi ebaligu
Banabatoka Kaika Magalunda Ilade Imangele Bari ala de Fauye Abo Auma Supa Farida de Sumalo Ere Sumalo Wajibi Ale Musida Meuka Nina Bosuye Farida Su Farida Ofonde Go Fauye Farida folo igangani yasi sungalula nisungala biyosini bibi gangani ajia uke bibi galo besu kaso kore dunye moso ni gangani yasi sungalo folo ina kaso ni gala dana na sungalo kono na ni bisu tubuni igangani yake kiri hakalo to besu Siri debi kosu yefolo ufawe Afinana oe mune igi yere mina kambo sucheve ubema Ukadi alae Asalana abidamina afajiri kene chiride Lala Kuyate. Samira. Ni mnyezigire kadi konare. Kosewe. Brado goga kadi konare. Aledu. Sungolo fasa alibi ame onno fetukula. Aiwa. Bawo alibi ame sungolo ame bara. Wallahi ame bara la Samira. Lala Kuyate. Ala ka bara ubeke baraji. Amina rabbi. Namboro la. Anda sense kadu kono bala okona wa. Awo kuna funi bala me dayo la Samira. Ni sanga ko na amaro ka fo kan bako korotolinu. Ubsega famia soro ni ndoko kuna funi ko ataburu la chugami. O jangu ni ntenendu abaina. Ula sama isorta na isorta amta kita bantara kita sorasu daga yoro ni o ka military o mi baraw kera kita ko baraw ko ndamnerali konnana Lala Kuyate min be tarike lakana sabate bawka ni daga yoro kerengerene kita kudu ani bodofo ako okwa ko 35e régiment d'infanterie motorisée de l'armée de terre ako akurumo karle baraw ka zarabati ka kabo adala ni ka bla yafma bala baraw hukumu kono akera ka bene alamsadon temenenye ni ata kalage abara bunyabla ni kunta me kadi mali jamana ministre d'état ministre de la défense et des anciens combattants afo général de corps d'armée Sadio Kamaramo ako Lala Kuyate mi kerefe kafara atamonyo chamaka fagase état major général des armées ani ye jamana nyamo kanora blamunumbe chama ko ni wele jabi ako ni ataka lage ako akera no sonja ani farfoni ba mi metalike kita kaula kasanga ni dongi dumoni e donje dumoni ma chama ko ni akano ko nyi do baraina jango akana la kalo oluye ba dono mi beto do fokono ko do mbo me nyon fengo kelente o siratiga la mi metalike la kana tila moko kani dawere ina akuruma karle kita ka ufi ako Lala Kuyate la nyine bado mi yere keme yatma bala kita ka de on fe kanishin jamana nyama ako abe no fe tugo mi na obetalike buguni kamba na manya ka fo okurumo karla kuchalata okurumo karla santa ofana okurumo karla ako ulu bela jene kala samba fla ani mngoni nduri kono ako samba fla ani mngoni worota folo ulu fla ka ke kita kudu ani boda fo ako Lala Kuyate kita yero ako mi metalike jarawula kulula o kembe ga yenke o daga yoro yi Lala Kuyate ka bobo mako kata kita madama ka bo kita ke kunda kenye baka ako kumane kuma obe okal la malama ko ke ka chayi ako hukumu konnana mi metalike kita marabulo o manye mala mi o yi dawda mai ga yi ako ni koni nane kita ako Lala Kuyate kuma te ulu da fana kira ka jamana nyama fonu ko tare onga et chef d'état-major de l'armée de terre général de brigade tumani kone ale kelenga korofota ayira ka fo 35e régiment d'infanterie motorisée de l'armée de terre akoni fla ashugo fla ka dangara maya kita ka ufi umina ke subabu ni ka lakana ni ka abuda tige kita ani alamino bela jene konana akoni ataka lage ako ni yoro ko fonena anya foto majara kulu ko meka yenke otama yoro yi akoni barami fla kanundo tajamana nyama ufe
laɲini min bɛ ala o de ye ka se ka jamana kɔnɔndenw o bolo kɔnɔfɛnw ni k'o tanga ni k'o kisi o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ minisiri Sadio Kamara la général de corps d'armée tɛ wa ministre d'état a ko Lala Kuyate a fɔla ka furu ta ka ɲɛsin Keyita marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma madama Keyitakaw bɛɛ lajɛlen ka sanga ni o ka jamana kanu ye ni ka laban k'a jira k'a fɔ baara min filɛ ka kɛ Lala Kuyate a ma kɛ kun fɛ dɛ a ko Keyita lakana sabatili baaraw la a ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ko hukumu kɔnɔna na ni kan min filɛ ka dayɛlɛ tan a ko a baaraw kɔni a bɛ nɔfɛtigiw kɛ jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔw de la min bɛ kɛ sababu Lala Kuyate ka se ka hali bi jamana tangani k'a kisi ka lakana yakubaya Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka sɔrɔ ka jira k'a fɔ hali bi baaraw bɛ sen na hali bi ka se ka jamana sabatili baaraw k'olu yakubaya Lala Kuyate zaraba tigɛlen ka bɔ a dagayɔrɔ da la olu de kɛra sababu ka baara ɲini ka dansigi a la Samayɛra a tɛ tɛmɛ nin kan nin ye kunnafoni duman ye fɛn fɛn bɛ don lakana cadre kɔnɔna na hakili la o ye kunnafoni duman ye halisa Ala k'an ka finitigiw fanga se an bɛ histoire bila Samayɛra ka indépendant ta n'an ye indépendant ta min bɛ tali kɛ siraba kɛrɛfɛ tɛmɛli kuma dɔw la ko ale bɛ se ka kɛ kasara y'an bolo Lala Kuyate barika da kan an ɲɛ b'a la mototigi dɔ k'ale kɔni nin tora mani ye mani mɛn si ma labɔli kɛ o m'o kɛ dɛ Lala Kuyate an ka taa Bangɔni na ayiwa o y'aw ka quartier o tɛ n yɛrɛ ka kin ye wa o y'i sigi a ko Lala Kuyate nin ko in a kɛra Bangɔni na Lala Kuyate n'a ka di ye a kɛra siraba kasara dɔ sen fɛ min kɛra sababu ka funankɛni dɔɔni k'o bɔnɛ o nin na Lala Kuyate a kɛra juma su n'a ka di ye 6 mars o dudu mɛ yɛrɛ o t'o ye wa 6 mars a kɛra nɛgɛ ɲɛ 22 sanga 50 waati olu bɛ o kan Lala Kuyate min fɛ u ko ma ko Hayidara ka pɔn n'o ye Jamanabugu pɔnda ye Lala Kuyate k'e kun da Arazali yanfan kan a kɛra o yɔrɔ de la a ko Lala Kuyate baara in kɛra cogo di a ko nin ko nin ye funankɛni dɔ ye Lala Kuyate a kun bɛ moto jagata kan ani a dɔgɔnin Lala Kuyate dɔgɔnin dɔw don Lala Kuyate o bɔra Yafuma Bala dugu kɔnɔ Yafuma Bala k'o kun da o dagayɔrɔ kan a ko Lala Kuyate nin yɔrɔ kofɔlen na min bɛ tali kɛ accident kɛra yɔrɔ min na a ko a nana sɔrɔ courant kɔnitigɛ in bɛ yen a ko dibi bɛ yen a ko o siratigɛ la o kun bɛ moto min sanfɛ a bɛ n'a fɔ yelenba kun tɛ o moto in fana na bawo o ko ko l'engin dont le phare ne fonctionnait pas aurait percuté un pneu placé au milieu de la chaussée a ko o kun bɛ moto min sanfɛ a bɛ n'a fɔ o yelen o kuma bon kosɛbɛ o n'a mɛn Yafuma Bala mobili pneu dɔ ja sauté goudron sanfɛ Lala Kuyate o kɛ min kɛ ni ka o yeri a ko o fililen min kɛ Lala Kuyate o taara bi siraba kan a sɔrɔla k'a fɔ pneu min ni o taara o pneu in kɔni ta a ko Lala Kuyate maa dɔ de tun kɛ mɛ k'o pneu bila goudron sanfɛ ten a ko pneu bila kun ye min y'a dɔn wa a ko Lala Kuyate a bɛ n'a fɔ banni de tun kɛ mɛ o fɛ yen o ka so o de ɲɛsin bɛ goudron ma o filɛ ka basi ni k'o siri goudron sanfɛ Lala Kuyate mɔgɔw bɛ tɛmɛ sira min kan k'o tigɛ ka basi de siri o kan ten a ko basi sirilen o fɛ o filɛ ka pneu ni k'a ta ni k'a bila Yafuma Bala basi nɛgɛw ɲɛkɔrɔ walasa k'a jira k'a fɔ ko basi bɛ yen a ko Lala Kuyate maa min ma tɛmɛ tile fɛ yɛrɛ kɔni t'o dɔn a ko su kolen n'a kɛ nin funankɛni ni a dɔgɔninw o bɔtɔ don dugu kɔnɔ Lala Kuyate o nana bali pneu in na a yelen tɛ olu ka moto la fana o ye pneu in jaso pneu jasolen ye moto kɔni ye o fili o fililen Lala Kuyate o fana bɛ ni bɛnniba dɔ tɛmɛtɔ ye Lala Kuyate kamalenin min man ka moto boli o bin yɔrɔ o man ɲa bɛnni filɛ ka taa Yafuma Bala a ko ni ka a kunkolo ni k'a mɔɲɔ la tête écrasée sous les roues du camion Samayɛra Sanogo a tɛ tɛmɛ Ala ta kan a ko n'i ye a taga lajɛ o nɔ kɔni fɛ Lala Kuyate wele bɛɛ Yafuma Bala Korofina polisilakaw ma olu nana Lala Kuyate ni ka se ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ni ka o bolo da ni ka laban maa minnu kɔni jɔn ni k'a ta ni ka a kunsi n'a ye Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso ma Lala Kuyate ni ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw bolo nun don a ko Lala Kuyate an ka to sira tɔ ni k'a kalaya a ko nin ye kɛwale ye Lala Kuyate a sɛmɛ tɛ sa jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ a la a ko siraba bɛ se ka kɛ cogo di maaw ka basi siri yɔrɔ ye a ko nin ye kɛwale Mali jamana kɔnɔna na a ko kuma ni kuma i b'a sɔrɔ ni minnu nisɔndiyara walima Lala Kuyate ni kɔɲɔ bɛ minnu fɛ yen walima ni banni kɛra minnu fɛ yen o bɛ se ka na sira tigɛ ten ka basi siri u la ten ka kɛ i n'a fɔ Lala Kuyate banni fɔla olu la walima ka kɛ i n'a fɔ nisɔndiya fɔla olu la a ko yɔrɔ sira min kɔni dilanna tɛmɛni kama yɔrɔ o dabɔ mɛn ko maa ka basi siri o la wa Lala Kuyate a ko jamana ɲɛmaaw nin kɔni ye welekan ye ka da ka ɲɛsin o ma bawo funankɛni filɛ ka bɔnɛ a nin na a ko a sababu Lala Kuyate basi sirili sira la ni ka pinɛ ta k'a da a ɲɛ o de kɛlen
kɛ sababu ka funankɛ ni ka bonɛ a nin na Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri Samaira ka duwawu kɛ banbatɔ ye badabada bali Ala k'o nɔgɔya amina yarabi ka fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ an ka taabolo ɲumanw ta yasa an bɛ se ka sigi kɛ lafiya la cogo ni ye kɛwale min cɛ ka jugu kosɛbɛ toro goudron yɛrɛ sanfɛ ka bâche siri ko bani bɛ aw fɛ yen sisan bani bɛ kɛ fila ye a bani kɛra fila ye bani bɛ aw fɛ yen est-ce que o sera ka taa sira tigɛ wa a ma nɔgɔn Samaira wa an bɛ nin ye ka caya Bamakɔ yan kosɛbɛ kɔɲɔ minnu fɛ yen u bɛ taa kare yɛrɛ tigɛ siɲɛ kelen u b'a essayer ka goudron tigɛ an b'a fɔ an lamɛnbaajɛkulu ye ni maa minnu bɛ jabaranin kɔrɔ ni sanga la n'u ka waleyaw don u k'a dabila barika da kan a bɛ se ka kɛ kasara ye maa wɛrɛ ye a ma kɛ kasara yan kɔrɔ a kɛra nin n'i y'a ta k'a lajɛ hali kare kuturu o b'a sɔrɔ dɔw y'a tigɛ awɔ n'i ka kɔɲɔ kare yɛrɛ ta bɛ se ka faamu Samaira mais n'i ka da sin bɛ goudron ma ni ɲaga b'i fɛ yen fɛɛrɛ kɛ kare min bɛ ka surun i la i ka don kare kɔnɔ ka taa base siri ye mais goudron an k'o to yen o ye bɛɛ lajɛlen jɛ de ye an kɔni bɛ ɲɔgɔn ɲininka sababu ye ka ɲɔgɔn lajaba jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka fɛɛrɛ kɛ nin na kosɛbɛ bani b'aw fɛ yen o sera goudron tigɛ ye wa a ma nɔgɔn baasi tɛ Ala ka hinɛ taab'a la Ala ka yafa k'a ye Nana Kuyate an bɛ to indépendant kɔnɔ an bɛ taa Segu marabolo la n'an sera yen Samaira a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamaci tigilamɔgɔw kɔni nin sanga in kɔnɔna na k'u ka bagabagali ta bɛ ka ɲɛsin Segu marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Bamaci tigilamɔgɔ dɔw kɔni yera Marakala ani Dugabugu Nana Kuyate a ko an bɛ taa Segu Sido ani Bazado a ko Segu marabolo kɔnɔ Nana Kuyate a ko min bɛ tali kɛ Jaraw kulu maaw la a ko bina ka biya o kɛmɛ ka o ka bagabagaliw ta ka ɲɛsin Segu ani amarabolo ma a ko Nana Kuyate kuma ni kuma e kɔni bɛ a ye k'a fɔ u bɛ taa lamɔlamɔgɔw kɛ a dɔw la o bɛ maaw jatigɛ ni ka boli a dɔw la o bɛ o ka kɛwale jugu dɔ kɛ ni ka o yɛrɛ ɲini a ko Nana Kuyate o hukumu kɔnɔna na ni a ta k'a lajɛ i y'a fɔ cogo min na siga ko nin kɛ mɛ jɛkulu dɔw la min bɛ ye ya kuma b'a la o ko maa ko diinɛ faamucojugu maaw ka kulu ye a ko Nana Kuyate o siratigɛ la o yɛrɛ yɔrɔ min na o bɛ tali kɛ Marakala Masurunya ani Dugabugu la a ko Nana Kuyate o hukumu kɔnɔna na a ko nin kɔni kɛra jɛkulu dɔ ye min yɛrɛ moto ani pick-up sanfɛ a minnu kɛ mɛ ka o yɛrɛ tila maa damadɔni ni u b'a la ka minnu salo kɛ Tosuma ani Ɲugu olu yɛrɛ marakafo kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ Dugabugu de fɛ Nana Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o hukumu kelen kɔnɔna na siga kɛ mɛ o la fana k'a fɔ Marakala o dafɛ dugu la a ko a bɛ n'a fɔ o dɔw fana bɛ minnu salo la ye ɲininkali min mana ka kɛ maaw fɛ o de ye k'a fɔ u ka minnu salo ye kun jumɛn bɛ a la yɔrɔ o n'a mɛn o ka kɛwale jugu dɔw labɛn wa walima o bɛ ya kuma bala ɲɛmadali la fɔlɔ de ni ka taa ka sigi wa a ko maa kɔni b'a la ka o yɛrɛ ɲininka a ko Nana Kuyate min kɔni diɲɛ mɛn o de ye ka yira k'a fɔ Nana Kuyate a ye kiɲɛ a man kin a kana don o de ɲɔgɔn tɛ a ko Nana Kuyate o siratigɛ la a ko weli datɔ dɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka yira k'a fɔ nin kɔni ye maa jugu dɔw ye minnu kɔni b'a la ka minnu salo kɛ Dugabugu ani Marakala o dafɛla la jan ko jamana ɲɛmaaw ka se ka fɛɛrɛ ani dalilu tigɛ ka se ka ya kuma bila dankari o ka janfa jugu siritɔ la a ko ka tosira tɔ ni ka kalaya a ko n bɛ tali kɛ Dugabugu la Seribala ani Bewani a ko olu ye yɔrɔ minnu Nana Kuyate nin waati laban in na u bɛ deli ka taa lamɔlamɔgɔw kɛ a ko maa dama suguro dilanyɔrɔ min bɛ yen a ko u bɛ deli ka taa gosiliw ta ka ɲɛsin yen ma Chinois minnu bɛ yen ni ka olu dɔw ta ni ka tunu o ye a ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ hali bi dɔw ye mɛ o lamini na ko u bɛ minnu salo la ko u kan ka maajɔrɔ kun bɔ Ablaye Jara ale de y'a fasiri an ye a salo ka bɔ i y'a kuma b'a la indépendant kɔnɔ kosɛbɛ Samaira ka dugawu kɛ hali bi Ala ka n'an bolokɔnɔfɛnw kisi amina a ko ma nɔgɔn an bɛ Nouvelle Horizon ta Samaira n'an y'o ta an bɛ taa Ɲoroni du Sahel n'an sera yen min bɛ tali kɛ ko laseli dɔw tun y'a jira k'a fɔ ko Bamaci tigilamɔgɔw donna Ɲoroni du Sahel ko ka taa Ɲoroni du Sahel kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaci kulu min bɛ ko jeunes k'olu kɔni ye Ɲoroni du Sahel fan bɛɛ lajɛlen minɛ a yirala k'a fɔ ko kibaruya in kɔni ko kunnafoni kolon don ko kunnafoni ɲuman tɛ Nana Kuyate a fɔ ko kunnafoni jatiginta o d'a kan propagande an kɛ o don nazaraw ko a ma ko propagande bamananw ko kunnafoni jatiginta nkɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka bɛn ni sibiri don marisikalo tile 7 tɛmɛnen ye Nana Kuyate bɔlɔlɔw sanfɛ a ko ne kun bɔn bɛ ka caya Nana Kuyate ka sɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko jeunes maaw ko olu kɔni ta mɛ kuma bala zone sigi Ɲoro dala ka sanga ni o caman yelen ye Ɲoro ani a lamini na a ko Nana Kuyate o kɔni kuma ka ya kuma la
jatara dɔw ta olu bila bɔlɔlɔw sanfɛ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ ko kunnafoniya in ko kunnafoni jatigintan don ko kaloma tɛmɛ a kan maa minnu ka baara don ko olu ni Yaf Mabala Jarabi kululaw a ko Lala Kuyate u bɛɛ lajɛlen da bɛ fili kelen na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Lala Kuyate kelen u b'a la ka ja minnu yira tiɲɛ don yɔrɔjaw don ko nka ja ninnu ma ta bi n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Lala Kuyate ɲuro kɔnɔ bi a ko ni n'a bɔra bɛn ani basigi la a ko Lala Kuyate dagajugu tɛ maa si dala ye a ko nka ka se ka bɔ ni kunnafoni k'a bila ta Yaf Mabala bɔlɔlɔ sanfɛ ko laɲini min bɛ o la o de ye ka se ka ɲuro ka denw k'o bɔ o taabolo kan ni ka jatigɛ ni ka nati maaw dusukun na Lala Kuyate maa dama ka se ka babale ta ka ɲɛsin maaw ma ko hukumu kɔnɔna fasiri kɛbɔ y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ko a ye mɛn k'a fɔ kɛwale baara in kɛba o de ye jayawle kulu minnu bɛ Yaf Mabala lamalabana jamana kɔnɔna na ni o ye jeune min maaw ye olu ni o ka Yaf Mabala maajugu de ka baara don walasa ka se ka jatigɛ ni ka nati manefin dusukun na maa dama ɲuro ka denw dusukun na ni ka yira k'a fɔ Lala Kuyate kunnafoni tiɲɛ t'a la kunnafoni jatigintan don wa a nakun min ye o de ye n y'a fɔ i ye o de ye ka se ka jatigɛ ni k'a wara maaw dusukun na Lala Kuyate ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bi ko tiɲɛ tɛ sini Mamani Ture a ye kana panpan a fɔlen filɛ i ye tiɲɛ tɛ Samara famla an bɛna Mamani Ture fo fasiri walawalali la tiɲɛ don o la sa n'an bɔra Nouvelle Horizon la an bɛ soir de Bamako ta n'an y'o ta Samara min bɛ tali kɛ farafinna musow tɔgɔla don walima n'a ka di i b'a fɔ diɲɛ musow parce que journée internationale don o ta ko 32 o baaraw kɔni Mali jamana kɔnɔ yan o taara ni ka t'o bonya n'o karama min sigi Bajangara Segasi Babi o ko la cité légendaire de Nagabanu Temeli Nagabanu Temeli i sera Bajangara wa ma se fɔlɔ wa n sera yen yadɔ ko jaba bɛ yen dɛ a bɛ taa wa a ko premier ministre tun bɛ yen an bɛna wele bila ma a bɛna an sama jaba bɔ fila la e bɛ taa wa e kelen ne kelen ayiwa ni bɛ dɔ sɔrɔ a la an ka wele bila ma Lala Kuyate kosɛbɛ a ko an ka taa Bajangara i y'a fɔ cogo min na diɲɛ kuru kara musow cɔla don min bɛ ɲɛnamaya san o san marisikalo tile 8 a ko Lala Kuyate a baara o a danganamaya la a ko n'a ma ɲa k'a fɔ dugubila o ka fisa la dawuli ye a ko hukumu kɔnɔna na nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a ɲɛnamaya la ka bɛn ni kunu Yaf Mabala marisikalo tile 8 ye san 2026 a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye a baara ta ko 32 ye a ko a ɲɛnamaya dakun min kan o de ye an balakaw ka hakɛ an balakaw ni npogotigininw ka hakɛw Lala Kuyate maa dama ka se ka fɛɛrɛw fara ɲɔgɔn kan janko ka se ka sini ɲuman ni ka ta k'a bila an balakaw ni npogotigininw ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ɲina jamana ɲɛmaaw Lala Kuyate maa dama jamana gouvernement kotigi gale général de division Abdoulaye Maïga ka fara a taamaɲɔgɔnw kan Mali jamana gouvernement cogoya la a bɛ se maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko ma Lala Kuyate o kɔni o y'o senfa ka taa Bajangara a ko jamana cɛmancɛ yan fan fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a selen Bajangarakaw fɛ yen jamana gouvernement kotigi gale ɲɛmaa a kunbɛra tare kɔnɔ bonya ani karama kɔnɔ an balima dɔgɔnɔw fɛ maa dama Bajangarakaw bila yen ne fɛ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o kuma kɔnɔna na général division Abdoulaye Maïga a taara ye dugutigi bulon o gabakuru gale a taara o da Lala Kuyate o dalen kɔfɛ a bolo a labana ka taa Yaf Mabala sigikafɔ dɔ kɛ ni Bajangarakadenw ye o ko ma ko échanger avec les forces vives de la région a ko o tɛmɛnen kɔfɛ Lala Kuyate a sɔrɔla ka taa musow cɔla don o baaraw danganamali kɛnɛ kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ n y'a fɛ cogo min na nin don in kɔni ani denw tɔw man ka Bajangara bawo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka caya Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na a nisɔndiya ani a muguru ye a barika sɛbɛkɔrɔ bonya a ko ka fara o kan n bɛ taali kɛ général de division Abdoulaye Maïga la a taara bonya kɛ Bajangara a dugutigilakaw ye a diinɛ ɲɛmaaw ye Lala Kuyate walasa ka se ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin o ma jamana ɲɛmaaw cogoya la a ko o baara kɛlen o kɛra o fɛ Mɔti dugu kɔnɔ jamana ɲɛmaaw cogoya la a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na ɲina diɲɛ segin baara ka don ɲɛnamaya dakun min kan o de ye hakɛ ani sariya tigɛ ko ɲuman ka taa k'o kɛ kɛwale ka ɲɛsin an balakaw ni npogotigininw ma a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ don in yɛrɛ a ɲɛnamayali kunba min bɛ a la o de ye ka se ka ba don an balakaw ka hakɛ la ka se ka o ka hakɛw ni k'a ta ni k'a tɔbɔ janko gɛlɛya min bɛ taa ka ɲɛsin an balakaw ma fara ɲɔgɔn ka se ka sɔrɔ o la Lala Kuyate degun mun kɛra o kan kunu ka se ka fura ɲini o la a ko hukumu kɔnɔna na Mali jamana minisiri min kabari bɛ taa ka ɲɛsin an balakaw kunkanko ma Jara Jɛnɛba Sanogo ne balimamuso do koyi a ko a tun bɛ kɛnɛ kan a ko Lala Kuyate a ko n'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dalilu caman b'a ka tigɛ jamana ɲɛmaaw fɛ
wala se ka se ka ko flake ka nyansi ambalakaw ma diguni gele min be o kan chama ka se ka bo ola la kuyate Yusufu Konate Mori ale da ya fasiri eni ne anya saro ka boyi sama bo wa martidi ika wi marsia iba do ani sigi tugo dika wi marsi kuna funu wala ya no ali wi marsi ta fekele e mo sanga ne masamaira ende kuma do ko wi marsi da shira folo masamaira to muso ga hagala fasade sumalodo kana zigina ina tele sumalo bena ne ma do kun e ba do ni ntene ma do wi marsi da shira wi marsi ta fe sabai wakile mke madurudi ne kuda do ngwa shira ibe fere ka ibe adi na jigi sema alala shina inu ka kamene wi marsi fini inu ka kan parce ni ta fe sabasoro ma do e mami ina kilinta ko de ko ke ta fe ko kala de inu ka ka yare ne ma do ngwa shira yare sawara sa ana baba no amanjigi ke alai ala sora ala bo fanka cha wala katili okay ai wa ko jam so ben sini so ga hake amu fere ke aga siga la fasa ya sa jamara ga ja ai wa samaira ka bok na funi balango no bi amu le zikuta wele ko sabe na nyo tam ta jafara bi anya ka fo dogo kun temeni kon nana ni kuma ya ka wale do kun kera da machiti la mo fe jafara bi o ko kon kera sababu ka siga mana na masumalin flabone unina Srenga lala kuyati amedele ka foni keneka jafara be ani numbozo ulu ye marabulu ye mimbe mari jamna chimanja fafe na kadi afo moti umarabulo bakono akola la kuyati ni atakalage akokala alamsadon temene ako mado munu masiya buna tige ni marama fembe obulo okala malamu gele sababu kasiga mana mano smole civilu ulu flanu ko bono onina akola la kuyati kuna foni adira mi fe ode agence malienne de presse et de publicité amapuyi akudala kwete niye atagalage akoke wani ngoni akera kuli odugu masurumana umi kilometri tabonjongo be ani jafara be nywanche kata korean fanfe ako kenyeba tenengo o siècle konnana akudala kwete niye atagalage balabla jine sur la mi senfe odeye kumana mina mauno me odoni kuruna dala dumunu chamana dala kwete kokunda ya mabla jafara be ani numbozo kan kaboke masnaka ofe akudala kwete okumu konnana jarawuli kulu nunu okuni mauta to kurun kono jisa fe ni kalaba kamarfo chilita ne kanyeshi umo akodala kwete udekira sababu kasiga mafla ne ko ubona onina akuni atagalage numbozo ani jafara be yorodo bi majugo kono tami yef mabala daga si udala dala kwete anu oche okacha ne kalo tambo nyonko yi akode keme sababu kasiga dala dumunu sorole gela ya obulu akokumanu kuma udesi obato okoni kateme jife ko kunda ke masnaka kata kurungo ni fa maloboro ani dala dumunu chamana ko kunda jafara be ani numbozo kan ako okewele do de kun keto do ofe minge me sababu ni watla bane dala kwete kabina ramsadon temene yi kasiga mana mano smole civil fula nuko bono onina akonga okoni kele kuruntigo o masegfio okoni oyo utarani okasira janta mai foga se kasiga ta bolo nunu sense kase osero la ni obi jafara be ani numbozo kofo akoyala kwete osera tela o masir tabo kungambole runa ni sanve susuli kasiga manu ne ko jense fata o fara munu sera ka kla olu klala ninga laba ka demeta kanye shi kunti na mo nunu ma ka bolo nunu sense katane aye numbozo ani jafara be mira kwete ako amapu chedo olu ka fasirido madama sedu fane mira kwete ali da ya fasiri ka bo wele kono ali ne ansera ka min fara mira tete meninga angoni mbedu o de kesa hali ala kan kisima jugu ni toro ma ya rabbi anga jamana ala kana libi aiwa mi singa na sor kona lala kwete anga se ka tai amebe kono fa mbala kono mi ode ye ajina ko negatigi iba edara DGP ko ayita ba mega sora nyinta soro abana ami nyonga do no jagina bugulaw nge ko kana nyina ngoyande ko DGP ko aye adile ko lama lala kwete jigono para nge aiwa ka ko di lala kwete ako anga tajigono para ka ofi ako ni ko iba edara bi lala kwete nakade jiankuru karaka ote ma dugule nyi ako ni ma do afo asedi sherifu usman haidara dengedu ako ni ma don ula afo nakadi ako shemat jan haidara ani badra ako ulu donindo ako ni ma don ula ako ajina ko negatigi DGP du ako lala ko te okumu ko nana ako slame demeton shifina ka ansaru munu be jiko
fana parakaw fe Bamako yɛrɛ mana ka fɔ nana kɔnɔna a ko olu ye wele bila DGP ma kabini sibiri don tɛmɛnen ye a ko o su kundo ala côté jango a ka se ka taa o kulo nɔgɔ bɔ ka sanga ni laseli ɲuman ye a ko la côté dakun min taara ka di DGP ma o de ye sifinakaw ani mara la côté o bɛ se ka kɛ cogo di ka se ka o jɛnɛ fɛ jamana yiriwali la a ko la kuyate wajulu su in baaraw a ɲɛnamaya la yafuma b'a la maa minnu fɛ o de bɛ tali kɛ yafuma b'a la DGP Iba Aidara n'a ka di ye a fɔ détention di paradis ka fara Usas Adam n'u Jawara kan ne denkɛ wa ba Jawara a ye tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a tun bɛ dɛ Bashir Keba Tamba Kamara a ko Usas n'u Adam Jawara ale nana yafuma b'a la ka fuguru ni k'o bɔ daba da la a ko kɔrɔfɔ dile a mɔ silamɛ jama cɛla a ko minnu bɔra fan caman fɛ kana se ka tali kɛ nin wajulu kɛnɛ na a ko marakakɛ faama o ka Usas Adam n'u Jawara a ko a nana yafuma b'a la bara ci laseliw la maa dama dakun min taara ka di o ma ni o de ye sifinakaw ni mara kɛcogoya ye ala la kuyate a ko maa ko ni ma maa ɲini k'a fɔ Adam n'u Jawara a ye mun fɔ a ko min bɛ tali kɛ a da sera fɛn caman ma min bɛ se kɛ sababu ka se ka funankɛniw tiɲɛ a ko n'u bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw na drogue ani yafuma b'a la gulɔ min taw fo ka se fɛn caman wɛrɛw ma a ko Lala Kuyate ni ye a ta ka lajɛ wajulu su belebele in labɛnbaw Lala Kuyate laɲini min bɛ o la o de ye ka se ka sifinakaw dusukun lamɛn ka bɔ nin kɛwale jugu ninnu na n'u k'o bɛ sira tilennen kan a ko DGP kelen ka kɛnɛ lasɔrɔ Lala Kuyate a kunbɛnlen kɔfɛ bonya ani karama kɔnɔ i n'a fɔ ladala sifinw ningama sifinw ningama Lala Kuyate a ye kɔrɔfɔ ta a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ye sɔnni sigi a kan ka laseliw caman kɛ minnu kɔni b'u la ɲɛnaminimafɛn o kɔlɔlɔw kan ni a bɛ se ka kɛ sababu ka se ka tiɲɛni lase yafuma b'a la sifinakaw ma o ka bi ani o ka sini na ni ka sɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ jamana jigi o de ye sifinakaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o sifinakaw laban k'o yɛrɛ bila o ɲɛnaminimafɛnw bolo a ko o ye kɛwale min ni a tɛ bɛn a ko dala kɛ to hukumu kɔnɔna na a ko DGP o don kɔni a ko nana ni alijinɛ kɔnɔgɔ caman ye ni k'a bila kɛnɛ kan ka yɛrɛ k'a fɔ maa min ma ko bɛ a ta la a ka wuli ka tigɛ jɔ ka tigɛ kɔrɔta sanfɛ jango ale ka alijinɛ kɔlɔlɔ ta k'a di o ma la ko to hukumu kɔnɔna na a ko maa caman ko nana baw bɛɛ layidu wɔɔrɔ u taara maa caman fɛ kɛnɛ kan Tamba Kamara i tɛgɛ kɔrɔta n'a d'i ma e fana wa i tɛgɛ kɔrɔta n'a kɔrɔta ne tun b'a fɛ ka daminɛ Iba yɛrɛ bolo Iba bolo o tɛ baasi ye o i tɛ fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ a ye n'an tilala sisan ou bien su in na dɔrɔn i b'a ka live kɔrɔ live wa direct bɛ k'a fɛ o ayi ne b'a fɛ ɲɛŋɛ o tɛ baasi ye o su in na ni sun tigɛra i sɛnsɛn ka se Janginɛbugu la ko di dɛ i t'i ka ko nɛgɛ sɔrɔ yen DGP bolo kɔni a banna baasi tɛ k'a fɔ an bɛ DGP ko kɛnɛ in kɔnɔna na ka Sirifila denbaya bɛɛ lajɛlen fo Cheikh Amadu Tijani Ayidara n'a balima an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka cɛkɔrɔba ɲuman yɛrɛ a Seyidi Sherif Usmane Marang Hayidara an fa n'an karamɔgɔ k'a ni an baw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kɔnɔna na k'a fɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma amina yarabi Lala Kuyate o b'a to an ka taa Tezara kun filanan a tɛ ka se ka misa nka n'a suuru k'a bila n'a sɔrɔ a mɔ mɛn an n'a suuru ka sukoro k'a la yanni sun tigɛ cɛ sun m'a tigɛ an bɛna ɲinɛ sɔrɔ ni wo b'an kan kɔrɔ an bɛ taa Jabate fan fɛ min ye Tezara kun filanan ye an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Sɛgɛsiri Babi an ye Tezara filanan an y'o suru k'o bila kana fɔ k'an y'o furu mɛ ayi fo k'i sa o kana b'i da ni tilegan de fɛ o kana b'i da kosɛbɛ an kɔni y'o furu k'o bila wa Jabate fana ka nin bila a ko ka nin bɔ maa ɲɛ sa mayonnaise Zara in Samara n'i y'o kɛ nin na maa bɛ se ko dilan i bɛ to i bɛ sɔn ka tile 10 fara sunkalo in kan an bɛ taa suguba la
ko ijabu sumulu la o ye fɛn ye fini do masiri do min kanu mɛ wa min kan ka kɛ i n'a fɔ e ni ɲɔgɔnna aja kuranu ni sumulu sera ne yɛrɛ tan ni filɛ a fɔ ko n parla sa mais ni kɔrɔlen don dɛ kura dɔ san kɛ ni ma kura san i ka jelimuso ye kɔrɔlen minnu b'a bolo a b'olu don ka na i fa ka koyi ko ne ko ni couleur jumɛn ye a ye n t'o couleur fɔ a la min nana ni kura ye don min ne sɔrɔ ka nin couleur f'i ye baasi tɛ Lala Kuyate nin ye tiɲɛ ye o la an ka kunnafoni ɲinina Fatumata Konate a wulila ka don Juwafiye kɔnɔ ani ijabu feerelaw o karila ɲɔgɔn na Lala Kuyate a y'an sama min na an tɛ dɔn lajɛ o la Lala e na dɔɔnin sɔrɔ o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bon an ka baara ye burumusi feere ye sisan kɔni alhamdulilayi an bɛ feere kɛ sisan yɛrɛ de so kana se seli ma an bɛ feere yɛrɛ kɛ yɛrɛ so ka fisa sisan yɛrɛ de bon an bɛ nɔgɔya kɛ bɛɛ ka sanni n'an bolo an ka butigi bɛ yɛrɛ da la worokuru kɛrɛfɛ polisiw bɛ jɔyɔrɔ min na rond point na bon a y'u prix tɛ kelen an bɛ nɔgɔya kɛ mɔgɔw yɛrɛ de an bɛ nɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen bon an ka feere bɛ bɔ Dubaï dɔw bɛ Lomé dɔw bɛ bɔ Chine mais Dubaï minɛ ka ca na dɔɔnin quoi bon an bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala k'a kolo suma Ala ka bɛɛ lajɛlen haminankow dilan bon masiba minnu b'an kun Ala k'a masiba wuli ka bɔ an kan an ka somɔgɔw ne ba bon an ka burusi a tɛ bɔ jamana kelen dɔw bɛ bɔ Chine dɔw bɔ Dubaï dɔw bɔ Lomé dɔw bɔ Dakar awɔ a bɔyɔrɔ ka ca bon gɛlɛya b'a la ko n'a fɔ nɔgɔya b'a la cogo min na bon minɛn nani ko gɛlɛya ye o b'a la pour que minɛn yɛrɛ ka se Mali la yan nɔ problème don voilà o y'a gɛlɛya dɔ ye non différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ différence t'u cɛ sunkalo wagati don sunkalo wagati tɛ an bɛ minɛn de engrais prix dɔrɔn de la bon qualité caman b'an bolo yan nɔ burumusu b'an bolo ijabu b'an bolo aja denso b'an bolo casque Europe b'an bolo bon alhamdulilayi awɔ alhamdulilayi Dieu merci san kɔni kabini sunkalo kɔni jɔra kɔni alhamdulilayi sanni bɛ ka kɛ awɔ marigile jamana ka gɛlɛ mais alhamdulilayi mɔgɔw b'u débrouiller yɛrɛ de bon alhamdulilayi an kɔni an bɛ ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in suma Ala ka jamana in basigi Ala ka hɛrɛ caman don a kɔnɔ. Lala Kuyate i ni ɲɔgɔnna aja kuraw sunkalo ma se ka ban aw de bɛ ba fɛn min y'a sɔrɔ an b'an ka ajaya la e mɛnna la Samayela o fana fɔ k'o fana tɛ kojugu ye o sunkalo y'a sɔrɔ an bɛ ajaya la dɛ ne ko n ko aja kura b'a fɔ ko ayi ko ne mɛn a la ko n ye kɔrɔlen awɔ n ye kɔrɔlen baasi tɛ hali ni ma taa Mala sa n ye kɔrɔlen e ni ɲɔgɔn caman de bɛ yen ni sunkalo tɛ an tɛ don olu tɛ disabiri sugu kɔnɔ ka burumusi san maintenant ni sunkalo fana banna u b'a kuru ka bila ayi an ta to yen fa san wɛrɛ sunkalo Samayela yɛrɛ bɔra ka burumusi sugu mankan mɛn hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔnin bɛ nka maaw bɛ na dɔɔnin ne b'o de fɔ wa awɔ nin waati in fana awɔ ale taalan de ye burumusi ɲumanw ani disa ɲumanw o don awɔ Lala Kuyate kosɛbɛ fɛn min ka gɛlɛn ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a dɔn wa ayi o fɔ n ye Lala Kuyate layidu ye mun ye n bɛ ɲininka o la layidu hɔrɔnya kɔni na Samayela layidu ka gɛlɛn kosɛbɛ o man gɛlɛn hɔrɔn yɛrɛ bɛ dɔn layidu timɛli de fɛ layidu karisa ye hɔrɔn ye dɛ o b'a sɔrɔ a ye layidu caman timɛ mɔgɔw ye mɔgɔw b'a fɔ ko karisa ye hɔrɔn ye dɛ layidu tɛ ni ko karisa bɛ nin kɛ ye wa awɔ parce que e y'a tigi jigi da fɛn dɔ de kan o tɛ donc ni i ye fɛn in bɔ a sira fɛ a jigi bɛ tugu kosɛbɛ ko di awɔ ni fɛn in ma bɔ a sira fɛ fana a bɛ kɛ jigilamisɛnya a tigi bolo kosɛbɛ a tɛ ko ye awɔ wa Lala Kuyate sunkalo in na an b'a ɲini maaw fɛ o ka janto ka layidu talen na o ye tiɲɛ ye dɛ maa tɛ maa bila ka layidu ta n'a se kosɛbɛ n'i y'a bɔ diinɛ ni ŋɛnɛ la k'a fɔ ko sunkalo la n bɛna malobɔrɔ d'e ma walima Lala Kuyate sunkalo la sukaro d'e ma walima n'a tila ka sukaro sɔngɔ ci ma yɔrɔ e kɔni e ye Lala Kuyate e ye jigi dɔ ta ye k'a sɔrɔ a ɲɛ m'a ye walayi i y'a jigi da fɛn dɔ kan o tɛ tiɲɛ ye wa k'a sɔrɔ a ɲɛ m'a ye e ye layidu dɔ de ta ye ka jigi dɔ ta ye sisan n'i m'a timɛ o ye kelen k'a jigi wɔɔrɔ n'a jigi wɔɔrɔla a jigi bɛ tigɛ n'a jigi tigɛra a b'a bila kamanagan na kamanagan laban dali mase de bɛ o dan dɔn o tɛ o la an b'a fɔ maaw ye sunkalo kɔni daminɛ bi cɛ maa caman ye layidu fu kɔni ta anw ye anw yɛrɛ karisa an bɛ nin kɔ ye an ma maa deli dɛ parce que an karamɔgɔkɛ ko k'ale m'a tigɛ ja maa ye anw yɛrɛ ne kɔni ne ma se ka ladege sa nka ne ye n ta jigi dɔɔnin bari n t'a ja bɛɛ ye sisan nka n'i nana k'i b'a kɛ n'i ma se k'a kɛ Lala Kuyate ka gɛlɛn o ye tiɲɛ Samayela o b'a to an bɛ Haruna Konate
Cop Vika an b'a fo ni yɔrɔ in na wallahi an b'a fo Samayɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ layidu timana don ka sanga ni a yɛrɛ min kɛ anw ye ni o ye ka se ka anw magɛn ni a seko n'a damayira ye malo bɔrɔ dɔ la ka ta k'a d'anw ma Dara Kuyate o y'a seko de ale ma layidu ta a nana n'a ye dɔrɔn ko k'a ta Samayɛrɛ o t'a siɲɛ fɔlɔ ye san tɛmɛnenw na an y'a ye a ye suntigɛw labɛn yan nɔ an ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ yan bonya ni karama kɔnɔna o la an bɛ Aruna fo an b'a fo fa Kodowari n'an bɔra an bɛ Jange fana fo Jange Jawara marakamuso fama marakamuso sɔgɔmada in na ka sukaro sɔngɔ di ne ni n ka jelimuso ma ka fara ko an k'o kɛ ka sun tigɛ Samayɛrɛ ni n ko fonisiriya o ye Jawaralakaw olu jamu filanan de ye mais Adamu Jawara t'o la e ma mɛn ko sanu karafe k'o de bɛ Jawara la wari karafe o de bɛ Jawara la bonya de bɛ Jawara la wa hali ni bɛ muso ɲuman fana kɔ i ta Jawara la de dɛ mais o tuma na sanu karafe ni u bɛ wari karafe y'a tila kuma sɔrɔ ne ka Adamu Jawara tɛ yen wa Adamu Jawara de fɛn t'ale bolo ka Adamu Jawara ye fonisire ye dɛ sumano in daminɛ maa fɔlɔ min ko jelimuso ma ko o ye Adama Jawara wa ne ma fɛn sɔrɔ o la n b'a fɛ bɛlɛ in ka yan kosɛbɛ an ye Jange fo Jange Jawara Madame Traoré a ma deli dɛ nka ka sukaro sɔngɔ d'a ma a bɛ caman kun olu tɛ se k'a kɛ ka a yɛrɛ jɛ wari la k'a d'a ma an b'a fɔ ko nafolo y'a bɔra min na Ala ka caman bila nɔ na ani a ɲɔgɔn caman o siratigɛ fɛ an to service commercial kɔnɔ ye u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mamadu Fasirima Sisoko k'a ka foli bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a di min kɔrɔ dɛ ko jelimuso bolo fila b'a kɔ ko Mamadu Fasirima Sisoko ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ka foli bɛ yan wa ci kɔni sera yarɔ o b'a to an bɛ taa Jabate fan fɛ an bɛ taa kɛnɛ tigilamɔgɔ fan fɛ yarɔ an ka taa yen an bɛ bɔ sugu kɔnɔ fɔlɔ an bɛ taa kɛnɛya la an bɛ taa kɛnɛya fan fɛ ale nafa ka bon ko crise cardiaque tɔ donc n'i y'a tigi ye i kan ka se ka mun de kɛ o la an ka docteur maison Kouji Tata Touré a ye nɔbila min sɔrɔ o la ani an ka technicien ka yamaru ye an bɛ dɔɔni ɲɛma da o la ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔkɔrɔ n'Ala sɔnna foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw lafaamuya waleyaw la waleya minnu ni an matarafa a ka ca la an bɛ an ka sunw ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye an ka kɛnɛyaw ma ka sanga ni sunkalo lahɔrɔma kalo ye a bɛ o sira kan bi baw se min tali kɛ fɛn min kan o de ye i kan ka waleya jumɛn kɛ walasa crise cardiaque o kɔlɔlɔ kana taa ni mɔgɔ ye i kɛrɛfɛ ka d'a kan ni waleya in bɛ se ka kɛ wagati bɛɛ kuma bɛɛ yɔrɔ bɛɛ crise cardiaque bɛ kɛ e mɔgɔ min ɲɛna hakili sigi o bɛ ɲini i fɛ fɔlɔ i ka se i yɛrɛ la k'i basigi i ja kana tigɛ ka siran ka sɔrɔ ka massage cardiaque kɛ i b'o disi digili min kɛ ni fanga bɛɛ lajɛlen ye o b'a to joli min kun dɛsɛlen don ka taa ka sababu kɛ sira sɔrɔbaliya ye o bɛ bali ka taa o yɔrɔnin bɛɛ o de b'a to joli bɛ bɔ dusukun na ni ka sira la sɔrɔ ka se farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na a ka ca Ala fɛ a tigi bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ yan'a bɛ se kɛnɛyaso la o bɛ kɛ cogo di i b'i bolo fila bɛɛ da disi kan ni fanga bɛɛ lajɛlen ye ni k'a digi ka jigin siɲɛ caman ka tugu ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ i kelen don k'a tigi lada ko ɲuman i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na ale de bɛ joli se an farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ kunsigi fo sɔni fara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'o bɛ adamaden farikolo la a bɛɛ lajɛlen bɛ joli la sɔrɔ ka bɔ dusukun na kɛfɛnw caman de ɲagaminen don o joli la n'o ye balofɛnw ye n'an b'a fɔ minnu ma ko nutriments fɛn nafamafɛnw caman vitamine oxygène n'ale ma farikolo yɔrɔ min sɔrɔ o yɔrɔ bi wajibiya ka sa fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma dusukun mana jɔ farikolo fan si tɛ se ka baara kɛ bilen joli tɛ se ka carin tugun ka farikolo fan 14 bɛɛ minɛ o cogo la ni fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye olu tɛ se ka ye farikolo la tugun farikolo yɔrɔ la gɛlɛmanw a kɔlɔlɔ bɛ fɔlɔ olu la ni ka olu dɛsɛ u ka baara kɛta la i k'a dɔn k'a fɔ ni dusukun ma se ka joli se farikolo yɔrɔ min na o yɔrɔ kɔfɔlen tɛ se ka ɲɛnamaya tuguni farikolo kɔnɔ wajibi o yɔrɔ bi sa wa wagati kɛrɛnkɛrɛnnen min b'i bolo walasa i ka nin dɛmɛ don a tigilamɔgɔ ma a wagati ka surun kosɛbɛ ɲɛ tugu a n'a yɛlɛn cɛ a tigi bi se ka tila i la ka bɔnɛ a nin na ka sɔrɔ dun ni nin waleya fitinin ye basigi ani hakilisigi kɔnɔ i bi se k'a tigi nin kisi o baara kɛtɔ i bi se ka dɛmɛ ɲini ni kumakan seli ye mɔgɔ wɛrɛw ma k'i to baara kelen na walasa u kana fara i kan aw ka jɛ k'a tigi nin kisi nin waleya mana k'i ɲɛna i hakili to a la a tɛ se i ka siran i ja ka tigɛ o waati kelen kɔnɔna na a tigi bi se ka diɲɛ to a dun waleya de don waleya min n'i sera k'a kɛ hali n'i tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ ye i bi se ka nin caman kisi hakili lamini aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲamadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la
Lala Kuyate ne kunya anga docteur maison docteur Kuje Tata Touré Allah amafu akawaka timnaja Lala Kuyate bana sekodu asego ada ba kere bese wala ba sego da mai kene ya kuna fun dilila kene ya kama sika kama la dunia Lala Kuyate cherla mzu ya ba sela wallahi sama amafu ka walimando akatimnaja la surtout sumulo fe abe bulu fa de da ataka wala sa je dumudo kasiga mawo kulo nogobo kasiga ni kunofona krowi misika keso buku nafa ukakena ko ada reselin flami mani samara ale nafa ka bon ko se ni mogo crise ke nyana parce que ni mogo sella ka bi anyana dura ancha ma panique anti sega de medo atigima o nga ale fleka ni misali anyuma munufo na hakli tura ni na kan ni ga do la sega ke atigibe ayre soro kasura make masibai awo nela kuyati ko sebe amisunguno ko ni biya kile joli biye mu bayeke alhamdulillah biye mu wanda fale awa to la kile mu gan saba afosa fuda Samara oui kilintai Musa fuda oui kilintai ta oui kilintai to la kile joli nebo ko ni kilintai wallahi ala nana biye sunguno kile mu wai ko sebe ami ala foka ala barkada wallahi nela ko yati adamna do a ma chama kuma do ko ni ko bibise ka sangani an ma ka hami madama kile yere ani amusagaw nga ala yi to ka masayala nala bi ame akile mu wana ami ala fo min kera ala ko ke baraji amina ya rabbi sarakati munun bora ala ko belajini amina ya rabbi nala ko yati sisa nan sira sunguro kile mu wana mawla kile be jigemuna o te sen jadan silia aide seli yɛrɛ baaraw kɛ seli baaraw fana hakili bɛ jigin ko di dɛ nka sufɛ seli in fana bɛ kɛ hakili na kuma ayi kan kan t'o ma sisan basa sɛnɛfɛw tɛ so la ayi an ta ma so bɛɛ ma koyi ayi n bɛ min fɔ ye an ta ma so ma yɔrɔ aw ka nafila sɛbɛn ka sokɔnɔ k'aw da nafila wa wa baasi tɛ sisan n'i y'a ta lajɛ sisan yɛrɛ tile mɔgɔ ma an b'an kunsi fɛn min ma o de ye seli walayi o ye ne la Kuyate ladilikan jumɛn b'e bolo bi ka ɲɛsin an balakaw ma ka sanga ni ɲinan gɛlɛya yɛrɛ kosɛbɛ an yɛrɛ i bɛ gɛlɛya min yɛrɛ la i bɛ mun fɔ an balakaw ye ayiwa Samayira hakili la an da sera ni gɛlɛya ninnu ma a ka ca nka hakilila jigin ale fana ka ɲi kosɛbɛ awɔ Samayira ne bɛ se ka min fɔ diɲɛ maa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw ɲɛna o de ye k'a fɔ Mali filɛ nin ye yɔrɔ min na hakili la ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ ka daminɛ kɔrɔn ka taa se tilebi ma ba ni baba bɛɛ lajɛlen b'a kalama a dogolen tɛ mɔgɔ si la ni an b'o gɛlɛya sugu kɔnɔna na hakili la bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ ni hakili de ye sisan k'a lajɛ an kan ka mun de kɛ nɔgɔya la bari ka d'a kan gɛlɛya min don wagati ko de don badabada tɛ an k'o bila an kunna dɔrɔn ne kɔni bolo n'an y'o de bila an kunna an bɛ lafiya a bil'i kunna ko gɛlɛya in ye wagatinin de ye o wagatinin kɔnɔna na an ka limaniya ka da Ala la k'a dɔn ko Ala de ye gɛlɛya in bila Mali jamana kan an ka to Ala kelen kɔ Ala bɛna a wuli ka bɔ an ka don n'a nataw la donc o gɛlɛya in kɔnɔna na an ka fɛn bɛɛ kɛ ni modération ye n'o de ye ka fɛnw kɛ ni hakili ye dɔɔni dɔɔni min se t'i ye kan'a fɔ ko f'i k'i golo sama ka se o yɔrɔ la n'o tɛ a dɔw la i golo a bɛ fara dɛ i ka denmisɛnnin minnu mana k'i bolo n'u ye fini kuranin sɔrɔ ka don u la alhamdulilayi ni kura yɛrɛ ma sɔrɔ u ka kɔrɔlen passé ni minnu b'i bolo o ta i ko o don u la u ka salon samara minnu bɛ yen olu don u sen na a dɔw la tile kelen dɔrɔn don u k'o nisɔndiyanin kɛ u kunnunw ka digi ka ɲɛ cɛmaninw kunnunw ka coiffe ka ɲɛ hakili la tile kelen dɔrɔn don an k'o kɛ nisɔndiya la mais an kan'o kɛ dimi ye ɲɔgɔn kɔrɔ k'a fɔ jagosa fo cɛ k'a ɲini ka na n'a ye ka sɔrɔ a t'a bolo a dɔw la i b'a bila kɛbalikɛ la o laban bɛ kɛ e yɛrɛ fana ka kɔlɔlɔ ye awɔ Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na o kelen don n b'a fɛ ka yɔrɔnin de fɔ cɔyi nka i taamana nɛnkun kan de ye k'a fɔ alhamdulillah caman kɔni kɛra sunkalo la an b'a la k'an kunda waati min kan o de ye seli ye nka Lala Kuyate bamananw ka kuma don ko ni sa bɔra ka bɛrɛ min t'i bolo k'i b'o de kɛ k'a walo ɲinan ta in ye Lala Kuyate a dɔw la seli bɛ ka se waati min na gɛlɛya a bɛ jamana kɔnɔ Lala Kuyate n'an ye a ta kelen kelen madama dara dumuni bunakun kan ne bɛ sɔnni sigi ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ denbayatigi bɛɛ lajɛlen ma o de ye nɔngɔn kuru ni dawa ye Lala Kuyate n'i sera ka bɔgɔduw kɛ ka se ka o salo ka na denbaya kɔnɔ jango denbaya kana kɔngɔ o de ye gɛlɛmanba ye Lala Kuyate a tɔ olu ye dɔ fara dɔ kan ye o la an balakaw madama olu de kan ka faamu sisan waati na ka denmisɛnninw dusukun lami k'a yira k'a fɔ waati min n'an b'a la san o san aw fa bɛ selimafini san o ye san o san a bɛ selimasabara san o ye nka ɲinan ta in
nyina tama no nan sera ka sogo soro nya fo yi la kuyate kuna ngoro saga sogo a kilo nya yo dobe ka fere ko 5000 ojuli wa kilo ni ko saga sogo kilo kele wa kele misi sogo o kilo kele o fana wa kele masurana ba do ba fere kemeshegi ni muwa keme kononto akoloma ay buma ye keme kononto yin koloma kono be keme wolonvla ani dola ani kemeshegi masurana na fo sa ko dematiki seli sera e ka ta sogo sa bo tono min be da o fana sete ma chama yi na ko to kuno ne re yi musa yo kemisi sugu chama na misi samani nyina awo misi ne asongo be nyona kuno ne re yo ke parce que ni be ni manya kula gali ko ni manya wo kula foni dili ko ni yere ka wuli ka fa sun koro ka se ka na jelo ndi kanu ko ma kuno ne yere wula ka ta misi sugu chama kren yala kren yana ambora ya la ko tantara jarago digira balla tala koroji yoro ye ngoni misu be feri ka ko onye ni mo munu be misu mara ka fe seli ko isia uru fana doma o be yef mabala jarago jini e faraga na nyonche uru fana ga misi fere robe aywa la ko eti ko fa tun kala ka to ka kibara nyini fa jarago ji ko fe na male yan fan fe misi fere do fana be ni uru fana kibara do nyini e ba ye ka fo dala ko eti ni farle nyonga ba ko nyina misi abena songo be nyona donc n'a ko cogo la donc e b'a sɔrɔ n'i bɛ tontini na an bɛ min kɛ ka tɔnɔ ka wari bɔ ka fara san tora an bɛ wari min bɔ n'i y'a bɔ ɲinɛ tɛ misi sɔrɔ bon n'a fɔra k'i ka dɔ fara a kan ko denbaya fana ka fɛn bɛ yen e b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate a gɛlɛya bɛ na o la ɲinɛ seli an k'a kɛ ni hakili ye Lala Kuyate an k'a kɛ ni yafumaba ɲɔgɔn dɛmɛ hali bi an bɛ segin min kan Lala Kuyate o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ni Ala ye se kɛ min ye ka se ka misi dɔ fa sigiɲɔgɔn minnu bɛ kɛrɛfɛ janto olu la wallahi janto la non tɛ ɲinata in Lala Kuyate ne yɛrɛ kɔni jɛgɛ wusu n ma fa t'o de pese e bɛ yɛrɛ la wa sɛnɛfɛnw fana bɛ se k'o kɛ o e bɛ yɛrɛ la wa parce que n'an bɛ sɛnɛfɛ dugu la sisan ni Ala ye seli jira an na an bɛ to fasa dɔrɔn tiɲɛ don ka cɛ kurulen kɛnɛkɛnɛnin dɔ k'a la e m'a fɔ n'an bɛ sɛnɛfɛ dugu la wa komi an bɛ Bamakɔ de ni Bamakɔ fana ko an k'an dege sen saba taama de la yan'a kuma cɛ ni ko bɛ fɛ ka yɛlɛma ka kɛ sen saba taama ye Bamakɔ an tɛna segin sotaw ma tiɲɛ yɛrɛ n kɔni ko bɛ ka taa cogo min na yadɔ n kɔni b'a fɛ ka taa ni n jiginna n bɛ taa jɛgɛ suguw la cɛ kurulen ni n y'o kilo da dɔn na un wasa do la i jigi sɛmɛ la n'o tɛ sogo 100 kilo 5 o ye 400 ye a tɛ so ma sa e bɛ se ka sogo san la k'i na denbaya labɔ wa ayi a tɛ so ma nasɔngɔ sɛnto o la fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la yanni foli cɛ malo min bɛ tobi o sɛnto la misaliya ne ye 100 ta kilo 5 o tɛ 400 ye Lala Kuyate ɲanguma a ma nɔgɔ an na sogo dɔrɔn don wa a ma nɔgɔ Samara Sanogo an bɛ dugawu kɛ yanni seli cɛ Ala ka se ka fiɲɛ bɔda k'an ye misiko Ala ka se ka fataw k'an ye a ka se ka nɔgɔya dɔɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔɔni sɔrɔ k'a don daga la an b'o ɲini Ala fɛ Lala Kuyate waati b'a la ka se kosɛbɛ i bɛ ka n bila kuma na bi yadɔ ka sɔrɔ kuma ma nɔgɔ bawo an bɛ sunkalo la bi yadɔ an b'o la dɛ an bɛ sɔgɔmada kɔni an ka kuma ɲɔngiri nin waati in na maa t'a juguya dɔn 15h ni sinon kunu n y'a fɛ cogo min na ne kɛtɔ ka yala misi sugu ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que ne ma ji i ye dɔɔni min ya ayi ne ko ka caman kɛ kunu tilegan fɛ dɛ ok ni n bɔra sugu dɔ la ni n nana dɔrɔn n bɛ ji sugu n yɛrɛ kan yadɔ a ma nɔgɔ kunu tile tun bɔlen don courage dan don tile tun bɔlen don kunu wallahi tile tun bɔlen don a bɛ kɛ cogo di waati b'a la ka se kosɛbɛ Lala Kuyate jɛmukan an ta sɔrɔ yɔrɔ in na ayiwa Samara i y'a fɔ cogo min na jɛmukan kɔni a bɛ ka se kuncɛyɔrɔ la tiɲɛ don hakili la folikan an b'o de lasegin kanubagaw ma ko yanni an ka bɔ jɛmukan kɔnɔ Samara fana k'an da s'a ma k'a fɔ min bɛ tali k'an ka météo mɔgɔw la u ko ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko futeni bɛna sɛbɛkɔrɔ bɔ o y'a fɔ dɛ yadɔ ne yɛrɛ kelen k'o ye ne kɔni tun b'a fɛ ka fɛɛrɛ dɔ siri yɔrɔ ni tun bɛ fɛ ka nin sɛbɛnni to yen ayi ni maa min ye gilasi kɛ bidɔnni na k'a siri e kɛrɛ la ka tile kɛnɛya munumunu salon la Samara a ma nɔgɔ n'a yelenna ka bɔ i bɛ dɔɔnin k'a la parce que ne ye météo mɔgɔw ka kunnafoniya ye kosɛbɛ ko funteni bɛ bɔ dɔgɔkun in na k'a bɛ an b'a daminɛ 34 a bɛ daminɛ bi yɛrɛ lundi yadɔ o ye min fɔ ko funtenikisɛ bɛ se k'a daminɛ 34 ka se fo 45 ma bi le 9 ya bi le 9 ye ka taa bila so le 15 la n'o ye dimanche ye Samara ko mɔgɔw k'u janto kosɛbɛ sugurudun kumaw ni suntigɛ kumaw k'an ka ji min ka caya an ka ji caman o y'o fɔ an ɲɛna an ka janto la an k'an janto la an ka finiw don minnu t'an wɔsi kosɛbɛ
o hakila bɛɛ faamuya sɔrɔ o la o siratigɛ fɛ sa ka foli di bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ bi ye dɔgɔkun daminɛ ye n'Ala sɔnna dɔgɔkun tɔ kɔnɔ an bɛna se ka minnu fara ɲɔgɔn kan olu ni anw an nana sigi yan k'o fana walawala ɲɔgɔn ye yan n'o cɛ an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin u ma Sherifila teli kanuni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmadon bɛ jɛmukan kanuni na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan k'i fo k'i waleɲuman dɔn bamanankaw ko k'u ka foli f'u ye ayiwa ko n yɛrɛ b'u fo anw bɛ suntigɛ la Bangoni na karamɔgɔ ka denbaya la ayiwa Samara dun ma ne invité ayi e m'a faamu maa wɛrɛ t'a la anw minnu bɛ Bangoni de ko don n'a ma ɲinɛ anw fana na yan dɛ ka vitamine dɔɔni k'an fana golo la yan a gɛlɛyara dɛ an bɛna taa ayi sisan an bɛ taa suntigɛ karamɔgɔ fɛ yen mais o tɛ kɛ alamisa dɔn de fɛ o ye spécial ye e ne a banna o diyara n ye an bɛ taa an ka sun tigɛ n'Ala sɔnna ma o diyara n ye an bɛ taa an ka sun tigɛ o la kɔni maa wɛrɛ tɛ taa ni anw dɔrɔn tɛ kosɛbɛ o diyara n ye o de y'a to ne ma fɛn f'u ye haya n'Ala sɔnna ma mais an b'a to ni seli bɛna se an bɛ sɔrɔ ka taa seli ɲɔgɔn la sun tigɛ o baraji ka bon Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛma da jɛmukan fɛ k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn ni bi ye Lala Kuyate o de ye nin ye sigi bɛ kɛ nin kan su ma janfa dɔɔni sini 10h15 11h15 Lala b'an ka jɔn yɛrɛ e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an n'a kura ni k'o danganamaya san'o cɛ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ d'an ma Ala ka sunkalo tɔ tɛmɛ ko ɲuman jira an na Ala ka musaka nɔgɔya wa an b'a fɔ wasalamu alaikum taala wa barakatu ne ye Zara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye Lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye